keblo mogo min be imamu fe ibado ko transition ni imam te barala ɲɔgɔn bolo mogo min ta fe o ibado ka fɔ ko transition ni imam te barala ɲɔgɔn bolo bɛɛ b'o dɔn o tɛ débat ye mun ye poussé mbora kumara dongo ne imam ni kadiri photo ye o mane choqué non mogo ko bébé ta fe ça c'est pas un problème. Mais et pourtant, Kadiri Tara Aïdara fi, un mot photo yo. Faut que Djinye Wuli, Kadiri Teta Bouye fi. Aïch, comment t'es ko photo ta? Ou t'es aéré? Parce que ba donc a fo, ou t'y nous reçoit. Parce que ba donc a fo Jamana Chila ou diro. Ou ba donc a fo ko, c'est-à-dire, ou hakilna ou mirina ni, ngani yamimbu ou kono kanyeshi, ni transition ima. Ou bo donc. Bebo donc. Ni sege Kadiri moro ye bi transition imbe jobi ubi segi kana anga jamana ta ka ke bate mesre ubi segi ngana Francis do anga jamana kono mune be ka buda kono ko anga jamana e bekele kanga jamana anga partenaire bekele mais ko partenaire into en fait ukumbe ka mune kana e zena rien à foutre tant que ulu bese ka jamana na folo ta ka do sunguru bawla ka do glola ka ta ka do c'est-à-dire jamana baw kono kana placer jamana baw kono et ils ont rien à foutre mime ke jamana kono olu ku ta soro do ora to foku sa ou teta bouye fi ou tara Aïdara fi mais John wini Aïdara photo pour ko ta segu la sana kanefi faut ka jewul titay mutara imam digo fa ure so ye photo ta yabla nye photo yi nya zappe kateme à ma grande surprise imam nga mo ye nweli kuni Kadiri be ɲɔgɔn bolo uni ben le cerveau be ɲɔgɔn bolo u y'a ye ben nga histoire la ma bɔ ka ben dɛmɛ donc nga bɔ ka ben dɛmɛ jamana talen do a c'est-à-dire jamana talen do an gɔnɔ ma ONG ka wariw tigɛra France y'a ka wari tigɛ Union européenne be k'i préparer k'a ka wari tigɛ Nations Unies fɛnɛ bɛna tugu la donc n'o kɛra o fɛnɛ bɛna kɛ a dama kɔlɔlɔ de nkuma yalma ONG wari akume ka di awrima parce que ne ta kalama ko obe ka baloni ONG wari boni ONG wari tigera o tigera munna ako tolu ku ka keleke ban ani Kadiri be ɲɔgɔn bolo ani Kadiri be ɲɔgɔn bolo munela ngo Kadiri tale utale imamu fe Kadiri imamu ye mufuyi o koma ko imamu ko kale mamandi ni ko ina ku yere folo ka boka keleke là ça m'a interpellé. Ni imamu kunya fuye ne teni histoire sugu nuna ne koni yaw lame aw yere ka taw ka keleke mais o ma foni o a fora ne yede Kadiri folo ka boka keleke barale mamandi o ba yira ni Kadiri fanga dona Kadiri la ale be bo ko fe ka Kadiri apie ne kuma yin famuya togo mina o yode wa ne ba do kodona bebe kuma yin famuti mogo tari fe ko anga boka jamana ci ne hakilna la no lu ni ete hakilna kili e bolu stopper dépôt yoro la en même temps ebe kika mogo bla ko ka i kanu bogo welo lu ko mogo deme j'ai dit là je peux pas accepter ça comme nous manya kuma la duguma no problème ta la comme au bolo de connaître se ka kuma mebe kuma parce que ne tena sigi ka ni tienne ko mogo do kadne ça jamais de la vie. Ça jamais de la vie. Al ne wolo fani ye ni srainga bi. Kibina njabada ni nyaga mituko ara madonga sa. Wallahi mbi stopper ni mason ngoni mentafo. Ne bora ka kumandela. Ora to nye kuma do entre parenthèses kono. Mo imamu ibe mina ni ko iba ke mbi kele. Mogo munu be kodo. Ça dit bise ka fo jene kumara do j'étais énervé ton yelena. Mais kumakan jugu fo itene ka kuma kono. Kumakan jugu fo ite kuma ngono. Peut-être il sait qu'à fond kumakan de yelena mais kumakan jugu fo ita kono. Parce que ni aye uluka aleka mko yele wele ko ne ka beni deme ne ka boka video ke ni koina ne ka Kadiru deme mais ça veut dire que vous n'avez pas et puis vous avez confirmé faut que yele ma de ke jakuya mo de ka na munu me se ka jamana mbobolo la e munu be no o ko luti mo ya maleontea ni Assimi a décidé ni ne be se ka barake où y a des problèmes et puis nkala ka fuye ngo o be ni bekela mukama transition to ye sankele ni mo mi ma contacta élection na mi nga juguna ku fora ko élection teke
o de ka jugu mais a fɔra élection bɛ kɛ ka ban a ye taa élection na ni jamanadenw yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ ko Kassim ma baara foyi yɛrɛ kɛ mais jamanadenw de b'o juger c'est pas vous aw de bɛna nin stopper ko non k'olu ta tɛ Assimi ko ye n ko aw ta tɛ Assimi ko ye n k'a mankan bɛɛ bɛ daminɛ ta a bɛ taa laban bolo kuru ni mɔgɔ faga la n ko IBK ta kɛra ɲana yan a bɛ daminɛ ni nin dénonciation ninnu de a bɛ daminɛ ni nin mécontentement ninnu a bɛ daminɛ ni nin marche ni réunion banbaliw de a bɛ taa laban ɲɔgɔn faga ma n ko donc a ye sabali min ka jugu n'a sɔrɔ transition délai ma fɔ k'a fɔ élection bɛ kɛ nin na n ko ne yɛrɛ hakilina la kadiri mɔgɔw kan ka wuli bi ka fɛn fɛn kɛ o tɛ ko ka transition stopper o tɛ ko ka mɔgɔ don gouvernement kɔnɔ o tɛ gouvernement d'union ye o ye de ka t'u ka partout renforcer ka campagne daminɛ n ko transition tɔ tora une année dɔrɔn de olu kan ka wuli bi ka t'u ka partout renforcer ka c'est-à-dire u ka projet min b'u bolo k'o fɔ jamana kɔnɔdenw ka campagne daminɛ mais olu man kan tɛ k'u bɛna campagne wɛrɛ daminɛ k'u bɛ taa wari don ko la ko min bɛ jamana ɲagami tuguni Assimi ye délai fɔ ka ban transition bɛ ban nin délai na élection bɛ kɛ nin délai na min kun ka jugu ni o kuma fɔ o de kun ka jugu nin bɛɛ fɔlen don ka ban ne hakilina la aw bɛ taa baara de la o le k'aw kana jamana ɲagami ko la ko fo gouvernement d'union ni ne poussé ka bɔ ka kuma ni ne poussé ka bɔ ka kuma sinon ko imamu taara photo ta o ma ne poussé ka kuma photo bilala ka 2 jours kɛ ne ma kuma o mais ne welela de ko n k'u dɛmɛ wa n'u ma ɲa la duguma de c'est là n fɛnɛ bɔra n ye n t'a fɔ n ko n'a y'a testé walahi n tɛ tugu a kɔ komi u m'a faamu duguma n bɛna f'u ye sanfɛ ne ka video kɔfɛ a bɛ min yɛrɛ b'a yɛrɛ wele ko y'a ka marshal bubula o m'a fɔ k'ale taara fɛ k'a ko k'a sen t'a la tugun k'ale sen t'a la alhamdulillah ne ka laɲini ye nin de o alhamdulillah jamana in sɛgɛnna jamana in ka to ta sa dɔ kɛra c'est-à-dire fantandenw de bi sa ni manamana ko ninnu na à chaque fois u bi sa depuis dans le temps de c'est-à-dire Musa Traoré fantanden minnu sara hakɛ ma ɲini ka d'u ma fo bi o kelen de bi sen na hakɛ tɛ ɲini ka d'u ma u bi sa ten fu la wa jamana tɛ ka bɔ nɔgɔ la alhamdulillah Assimi nalen ni coup d'état in yɛrɛ kɔfɛ an bɛ se ka fɔ pour une fois coup d'état kɔfɛ jamana bɛ ka avancer dɔɔni ko ɲɛnamaw bi ka kɛ an bɛnna ni président ɲuman ye mais pourquoi u bɛna o ni dɔw kan ko fo ka wuli ka bɔ yen ko gouvernement d'union donc ni gouvernement d'union ma kɛ n'aw sago ma sɔrɔ aw bɛ wuli ka marcher ka jamana kɔnɔdenw remonter contre cette transition laɲini t'o de ye o bɛ taa laban mun ma a mɔgɔ faga kelen tɛ an bɛɛ ye silamɛ de an ka sabali silamɛya tɛ dabara ye silamɛya tɛ fini don ye silamɛya kelen tɛ an bɛɛ ye silamɛ de an ka sabali silamɛya tɛ dabara ye silamɛya tɛ fini don ye silamɛya tɛ yecogo ye silamɛya ye fɛn min bɛ yen n'i tɛ se k'a da i yɛrɛ golo la fɛn min bɛ yen n'a kɛr'i la n'a tɛ bɛn i ma kana ɲini diɲɛ kɔnɔ k'i b'a k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na maa ma bɛɛ kuma la n'a y'a sɔrɔ k'e de sara nin kɛlɛ in na a ka di i ye justice ka ɲini ka d'i ma fo bi justice ma ɲini ka di o mɔgɔw ma fo bi o mɔgɔw ma indemniser ne hakilina la imamu kan ka kɛlɛ fɛn o fɛn kɛ fɔlɔ o tɛ yɛrɛ k'i da don politiciens da la o kun ye de ka association des victimes créer lui-même ka plainte don état kama an bɛɛ b'o kɛlɛ kɛ hali sini n'ale plainte don état kama bilahi n bɛ tugu a kɔ k'a kɛlɛ kɛ parce que état c'est une continuité état c'est une continuité Assimi nana sɔrɔ baara minnu bɛ sen na n k'a bɛ k'a caman continuer mais munna état dɔ ye jamana faga jamanadenw faga munna an tɛ plainte don état kelen kama n'ale ye plainte tigɛ hali sini maa minnu sara an ka misiri kɔnɔ n bɛ fɛ u ka justice ka kɛ ka d'u ma minnu kɛra lujuratɔ ye hakɛ ka ɲini ka d'u somɔgɔw ma u ka indemniser à vie bilahi an bɛɛ b'o kɛlɛ kɛ an bɛɛ b'o kɛlɛ kɛ parce que ça c'est un combat noble mais ni e ma fɔlɔ k'o kɛ et puis anw fagabaga fantanden minnu wulila ka t'u nin di e ma e tilala ka taa fɔ tugun k'e b'o mɔgɔw reçoit ka tila ka mɔgɔw wele tugun ko ne ka bɔ k'olu mɔgɔw dɛmɛ moi je peux pas accepter ça ne ye silamɛ de même malgré ni mɔgɔw hakili kɔnɔ k'i bɛ fini minnu don dɛ k'o tɛ non silamɛya tɛ fini ye silamɛya ye tant que tu es incapable k'a fɔ fɛn min bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn na n'a kɛra ne la a tɛ bɛn ne ma e dun bɛ jɛ o kan k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na k'o sitɔnɔ o kan i tɛ se k'i yɛrɛ wele ko silamɛ même ala tɛ se k'i considérer k'i ye silamɛ voilà donc n bɛ kuma bila ni min ye c'est à dire minnu ko
ko ne oiseau de bon koyi ne tona musoro imam dugu la billahi be video mani kemejo na kerila ibe boka imamu sadiru be boka lebu ka buruja membe kuma bi komi mogo na no firinga ku be ta jaku ya défense la mbe kuma bi 2020 ni M5 kele damnela ni arasa na ka mogo wula ku bu firi mamka ne jene de njo a bal perdi banini bena fanini che ka ou attaquer jusqu'à tel point wuli la 2020 kele na kata plainte donné kama octobre 2020 ni tagali malla ka mogo bo français spécialement ka délégué kata plainte donné kama o dépense ou mi dolo yere mi fo ka ka tani million wore akumese ka forager senga duka association mogodoma mo ya préféré ka to donner jenela ne ka nga voyager comme chini ne ka nga voyager bi ne ka nga voyager mais voyager sraka mais c'est tour d'Afrique yorola nga élément munu be aéroport la adoyen wele ako jene kanana de polisu keleme ka yambe fa ceder mo ye polisu bla ka yambe fa mo problème tala o yoro belanye imamu ga mo wele uko ko ngana nana imamu ye ministre wele a wakati ministre mu be jitisi kuna imamu cousino un certain digo ako na le ko abe dado ni koina abe ke sababu ye ubina foko ulube ku interférer charia jitisi ka kola transition mamadi o kana ta ke toko tien ça dit ni tien mi ne bo reconnu ça je comprends ma dimi ma fui aye sali a touré wele lui il a fait tout amase ka solution sort aye ntado ntakli ta commune ayo compoli wele nana oye aéroport DG wele aéroport DG ko effectivement ko police bien ordre bien ni ne nana drone kamine parce que a fora ko de mayi ne dumbe e pourtant de kumenga so comme kumane no ko no ne be mais adabo kuye kane jene malodi parce que nous nana convocation dinema ne fene dalu do be ne bololu kan nous ko ne ou ne ou diffamé ou fene ne ou diffamé donc nous association de connaît plainte donné kama billahi ne nga dalubi mo parce que ulu de follow bora kanen neni ou ka patron de follow bora kanen neni kanen diffamé ka galonjugu tige ka dana konte barala français non ko mogo de be kan balo alors que menga barala mbese ka nga fils de paye beira sans exception mais c'est quand on a 10 ans fils de paye là kalo kelente comme baraka mina y en a pas moi donc j'ai mes preuves j'ai été diffamé pour avec ou le frère diffamé moi mais on m'a ni plainte ne fait jamais ou ya d'abord kamade kané humilié ou be fanga ne humilié anye jene mine o dama doro bitu pam ngo drone do DG Koko à ce point là il peut rien faire kanga communiste ici progrès de Willy ko du Koko insera niveau muna parce qu'il a énervé là parce que o était dossier un kalama matara fo fene ko ne bana de kana ko bon mo mino no fora do be énervé donc ko aller compter de mi meseka ke parce que ko lu ka niveau lu seka foike donc entourati ne ko problème ta la ne ko meta so ne ko meta kwa ne wulilo la ka bo imamu ga dafe nyen kale couranela ali 1 centime mi ye c'est-à-dire drome kele mi malila drome kele ma te imamu fe ko min ko jene ni mine ki bolo mademe mogo be ki de la ka voyager beba kalama ka fo ko ni ka voyager ni voyager tiena na damabo c'est-à-dire Air France la damabo avion tigu la fa d'abord et la o mana ke avion sugo compagnie sugo o kono bie tiena alande me école kangata la nebe do o du se de école kangata ne obligera ka bieta 1 million wa saba million kele ani wa saba ani buruburu Jonia Sara qui a payé pour moi personne ka kla ka min donga boli la mali dafe
pour que ne be bon Mali kono kana France ka min dola o ka ca ni million kelen ni ko jɔn ye ne demola personne awo ase ne ka do France dafe ne min do a dépenser non seulement nga billet tiena ne min do ala ka ca ni million fila ni ko jɔn ye ne deme personne ne nana fo ka tila ka tile saba kɛ imamu ka mɔgɔw ye ne wele ko jɛnɛ k'i ɲuman donna ngo ɲuman ma don ngo gulonne bɛ sanfɛ hali bi ne ni maa ma bɛɛ jɛ ne tɛ se ka tiɲɛ f'i ye fo ka dugukolo meleke ne de tɛ jɛ parce que ne ni maa si tɛ jɛ nata kan ni ne ni mɔgɔ bɛɛ jɛ an bɛɛ jɛ 50-50 de n'i ko k'i bɛ firini da i dɔrɔmɛ kelen nɔrɔ ne dɔrɔmɛ kelen basi o de y'a to ne ni maa ma bɛɛ jɛ n bɛ se ka tiɲɛ f'i ye wa sans regret wa n bɛ se ka jɛ i kɔ sans regret parce que ne tɛ mɔgɔ si kanu nata kama o de y'a to ne bɛ se ka jɛ adamaden bɛɛ kɔ sans regret mais jɔn ye ne ye ni bi tɛ ko mun firilan kan kana manamana kan fɔ n bɛ nin fɔ mais o kɔfɛ jɔn ye ne ye k'ale profiter situation dɔ la komi imamu kɛlɛ i ye nin kɛ vidéo mani fɛn o fɛn filɛ nangara baya kan fɔ la bilahi u bɛ imamu déteste sa vie wa en même temps u b'u profiter situation dɔ la k'a buruja mais n ko o kɔfɛ a vidéo mani bɛɛ bɔra ka imamu nɛni Asimi nɔfɛ malgré ne bɛ Asimi fɛ mais jɔn ye ne ka kuma kan profiter ko n bɛ n ka dimi kuru bɔ imamu na mais ne yɛrɛ bolo dimi tɛ parce que ne jɛnɛ hakili la adamaden kan ka min kɛ n'i ma se k'a dɔn k'a kɛ o ye ni conscience de ye quoi o ye ni conscience de o sinon mɔgɔ tɛ imamu fɛ ko min tɛ voyage o imamu même il voyage tout le monde voyage chez lui il sait très bien que ni billet tiɲɛna kɔni o kɔni n'i ma voyage o ye billet tiɲɛnen de ye mais 1 centime jɛnɛ ni minɛ k'i bolo ma dɛmɛ a mɔgɔ ma kɛ ne ye débrouiller cogo cogo non seulement wari ma diya hali mɔgɔ ma diya k'a fɔ ko jɛnɛ ko taa nin fɛ a k'i dɛmɛ ne yɛrɛ de ye n ka connaissance activer pour que n bɛ bɔ Mali kɔnɔ pour que CDR kana malo pour que CDR ka laɲini kana sɔrɔ ne jɛnɛ kan mais jɔn ye ne ye ka bɔ tile kelen k'ale n b'a visage yira ko imamu ye nin kɛ n na k'a digira n na jɔnni parce que n bɛ sigi kuma kan adamaden ne hakilina kɔnɔ i kan ka min kɛ n'i m'o dɔn o b'i ni conscience de cɛ voilà donc a ye sabali n'a ye mɔgɔw y'u ka ko la ne ye nin fɔ ka dɛsɛ n'a ye adamaden y'a ka ko la a ye tɛmɛ n'a tɛ se k'a tigilamɔgɔ ɲininka a ye bɔ jalakifu kɔnɔ bari n'aw ma bɔ jalakifu kɔnɔ aw b'aw yɛrɛ don jahanama la fufalakifu aw fɛn fɛn bɔra ka kuma aw t'a dɔn min bɛ jɛnɛ kumara kun jumɛn kama aw de bɛ bɔ ko jɛnɛ bɛ bɛɛ kɛlɛ a bɛ bɛɛ kɛlɛ aw b'a dɔn min bɛ duguma vous le savez parce que n bɛ se kuma la dɔrɔn parce que jɛnɛ juguya bɛ n na dɔrɔn parce que n bɛ fɛ ka tɔgɔ ɲini dɔrɔn parce que n bɛ fɛ ka jɛnɛ détruire Facebook sanfɛ dɔrɔn parce que patati patata mais min bɛ aw b'a kalama